ne nisɔndiyalen ba de don bi n sewalen ba don parce que bi ye donba ye bi ye donba ye ka da mun kan parce que mɔgɔ n'i ye ko jate minɛ ka na a ka k'i diyaɲɛfɛn ye i ka don a kɔnɔna la i ka bisimila i bisimila cogo la a bɛ kɛ nisɔndiya ko y'i bolo donc bi ye donba ye parce que mɔgɔ minnu bɛ cɛ ni muso minnu bɛ PRVM fasoko kɔnɔ ne y'a dɔn k'a fɔ ko danbe danaya ani ladiriya min fɔlen don u ka jɔnjɔnw na a bɛ PRVM fasoko kɔnɔna la ayiwa n sewalen don bi n nana PRVM fasoko kɔnɔna la n nana n hakili de ye n se yan parce que n ye jateminɛw de kɛ n y'a ye k'a fɔ bi parti politique jeunes na PRVM fasoko ɲɔgɔn ka dɔgɔ a la ayiwa o de ye n se PRVM fasoko kɔnɔna la yan donc miiriya minnu y'o n se yan o ye n ye parti textiw kalan n y'a textiw kalan n y'a ye k'a fɔ vraiment parti textiw ani n taabolo kelen don donc o de ye n se PRVM fasoko kɔnɔ yan maakɔrɔw ye caman y'a fɔ an na fana sigi kɔnɔna la ko taabolo min bɛ n bolo ko ni ma bila a ko sini ko n bɛ hɛrɛ sɔrɔ ne miiri la o hɛrɛ ye ne bɛ fɛ ni PRVM fasoko jama ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye n se PRVM fasoko kɔnɔ wa hakili la fana n nana fara maa ladiri minnu kan PRVM fasoko kɔnɔ n'olu bɛ jɛ k'o hɛrɛ ɲini ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna ma a hɛrɛ bɛ sɔrɔ wa a bɛ k'an bɛɛ ta ye welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin malidenw ma bi o ye de an ka wuli an ka ɲɛsin baara ma faso baara parce que faso baara tɛ i bɛ sara sɔrɔ min na faso baara de i bɛ min kɛ i limanaw ka bɔ a nu ma donc an ka kɛ faso baaralaw ye danbe danaya ani ladiriya o min bɛ PRVM fasoko kɔnɔ n'o ye ne se yan ne bɛ fɛ ne tɔɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ yen ani maa o maa bɛ yen mun b'an dɔn mun b'u yɛrɛ dɔn an ka baarakɛtaw la u ka na an ka fara ɲɔgɔn kan ka faso baara mais ni PRVM fasoko hakilinaw ye parce que an hakilinaw bɛɛ ye kelen ye